Balmao an ka foli b'a ye nin wagatinin na an kɛlen don ka Mandela Washington Fellowship olu mɔgɔw de bisimila minnu bɔra Mali kɔnɔna la. N balimamuso e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Kunde Sise. E bɛ bɔ Mali yɔrɔ jumɛn na ani i nana mun kalan yan Ameriki? Ne ye Sikaso ka de ye mais n sigilen don Bamako. Ne nana business de kalan kɛ kɛnyɛrɛye kalan ne nana o de la. Kɛnyɛrɛye ka kalan kɛ suguya jumɛn kan? Basa ne bɛ baara kɛ ne bɛ tobili baara de kɛ restauration. Donc ne nana ka na kalan mɔgɔ i bɛ se ka business yɛrɛ gérer cogo min. Business kɔnɔna na parce que ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I n'olu bɛ baara minnu kɛ i bɛ se ka kɛ leader ɲɛnama ye cogo min na i ka baara kɔnɔna na. Ne nana o yɛrɛ de kalan na. Aw ka nin kalan lakɔgɔli kɔnɔna la e ye mun de kalan i ka nin wagati in na États-Unis yan? Mɔgɔ bɛ se ka i bɛ se ka jamakulu yɛrɛ manager cogo min n y'o kalan kɛ i ka kɛ leader ɲɛnama ye an y'o kalan kɛ. E ye nin dɔnniya kura minnu ta e bɛna se ka taga ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taga Mali la? An ka jamana kɔni mɔgɔ bɛ dɛmɛ caman na ni ne kɔni seginna parce que mɔgɔ caman bɛ ne wele u bɛ ne ɲininka a Kunde i ka dumuni ka d'an ye mais est-ce que i bɛ se k'an dege tobili la? Donc ne kɔni bɛ fɛ ka tobili kuruw di mɔgɔw ma ni Ala sɔnna. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛna taa mun de kɛ musolakaw sama ye n'i seginna? Nin ye min fɔ nin ye nin y'a dɔ ye k'u dɛmɛ tobili ka sira kan o ni comme fast food kiosk restaurant kelen bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a yiriwa k'a lacaya Bamako kɔnɔna na hali ka sɔrɔ ka taa région tɔw fana kɔnɔna na donc ni n sera k'o musolaka ninnu ta u ka se ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ ne ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma parce que muso caman de bɛ Mali la Bamako yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ baara ɲini na baara tɛ ka sɔrɔ donc ni ne sera ka baarada caman sigi Mali la ne bɛ olu dɛmɛ u ka se ka baara sɔrɔ. Cikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Ameriki ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin nin programme in ma? N bɛ min fɔ programme nin tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔw dɛmɛ donc minnu bɛ yen nɔ n'olu ma postuler fɔlɔ u ka postuler walasa u fana ka se k'u garisɛgɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na basa ni an taara ko caman de b'an hakili la an bɛ fɛ ka minnu sigi sen kan. Balimakɛ an ka foli b'i ye e ye jɔn ye ani mun de y'i se Ameriki yan? N b'aw fo weleli la ne tɔgɔ Jakarija Dunbiya ne bɛ baara kɛ an ka entrepreneur dɛmɛli ko de la Mali kɔnɔna na donc ne ni jeunes de bɛ baara kɛ k'u dɛmɛ pour que u ka se k'u ka baara yɔrɔ bila sen kan k'a sinsin ale ni ka se ka wari ɲini min bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka baara la yiriwa. Yali kɔnɔna la i ye dɔnniya kura jumɛn sɔrɔ ani n'i seginna i bɛna nin dɔnniya kura ninnu lawaleya cogo? Ne ka nin yali programme a ye fɛn caman de lase ne ma d'abord ne tun bɛ Lehigh University de la min bɛ Pennsylvanie ale fana ka baara sinsinnen bɛ entreprise dɛmɛni de ma donc ne taara yɔrɔ min bɛ n dɛmɛ yɛrɛ n ka baara kɔnɔna na bon ne ye fɛn min sɔrɔ nin formation kɔnɔna na o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛcogo Americains bɛ baara kɛ cogo min na ne y'o faamu kosɛbɛ ale ni n sera ka bolodiɲɔgɔnma caman sɔrɔ nin formation kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Americains na ka taa Mali la ka taa baaraw bila sen kan Mali la ale ni Maliens fana minnu bɛ yan nɔ u ka se ka segin so ka taa baaraw bila sen kan u dɛmɛli cogo ale n'u bɛ se k'u ka baarayɔrɔ la sinsin k'u ka baarayɔrɔ la yiriwa cogo min na. Jamana mun kɔnɔna la jamana tɛ kan ka se ka baara di denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen ma ani an b'a dɔn sɛnɛ fana fanga ka bon mais caman tɛ kan ka taa sɛnɛ fanfɛla la bɛɛ ko n ka baara sɔrɔ bureau kɔnɔ baara la e ka nin kalan in kɔfɛ e bɛ welewelekan jumɛn lase denmisɛnninlakaw ma? Ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye baara sira la u k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka baara ɲini ka di mɔgɔ ma jamana bɛ fɛɛrɛ de tigɛ min b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara ɲini u yɛrɛ ye ka baara bila sen kan u yɛrɛ ye donc ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye u k'a faamuya k'a fɔ Mali kɔnɔna na bi an mago bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ minnu bɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye maa si tɛ se k'i sigi k'a fɔ k'i bɛ jamana kɔnɔ k'a ka baara ɲini ka d'i ma anw ka baara ye k'u dɛmɛ u bɛna initiative minnu ta ka se ka a lasinsin ka se k'a la yiriwa ka d'u ma donc u kana jɔrɔ u ka initiative ta an bɛ se k'u dɛmɛ initiative min kɔnɔna na ka se ka san sɔrɔ. I bɛ cikan jumɛn lase Ameriki ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi nin programme in kɔkɔrɔmadonni ko la? Ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Ameriki jamana ma nin programme in kɔnɔna na et puis n b'a ɲini u fɛ fana
ni o bɛ se ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka na participer ni programme in na parce que maa tata ka dɔgɔ Mali kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ maliyɛn ka dɔgɔ ka tɛmɛ jamana caman kan ni Mali min na jeunesse fanga ka bon kosɛbɛ sifinnakaw fanga ka bon kosɛbɛ wa dɔnniya banna kosɛbɛ an ka baara kɛcogo la donc ni dɔ bɛ se ka fara Mali ka maa tata kan o bɛ fisaya kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye fana Mali na se ka ladɔnniya kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔna na wa américains fana bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ Mali ko kɔnɔna na.